بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. On va dire bienvenue à toi André Bamana. Ablen no jaranye. Ko jogodi. Bashite. Ko lokani ga dangalen. Katika ukache farik. Ihi ablay. Kledu ka kuna wolo. Bismillah. Ablo chara bide. Achara ma bedu yenye. Ngone katika ni ko kan kai. Ni bara kledu la. Aywa bara. Kuma bebe. Onga. Aywa kuma do fana be korobul la dable. Kuma do be korobula. Kuma be na korodo, kuma korontante o. Abo. Odewa. Kuma korontante. Bamana kote. O chen kuma be na korodo. Ni koko dangle. Nam. Aywa dangle kuma ka chane. Tikodi. Beni ka dangle ndia. Beni ka dangle ndo. Beni ka dalu ndia. Beni ka dalu nga. Kuma ka chabla kana ke bamana utayede uko dika dinga nyaga bala awo yo koko koko bita so ni gele fendo ba kono minu mi ako nyaga sa kuma do la ble ko kuma kadi me kuma ye gashi o chen kuma gashi ma ro ita do ni ale fora ka bo ya bane ne able al ne ya fanyini afora ka ba ayo bamanaw ko ko hadamaden bitanu mais machi sont tentés hadamaden bitanu mais machi sont tentés o chen ni ka nyuma ni ka kewale nyuma chara e ka kit ka teme juguma kan namu ala nana fo hadamaden na ke mo ko nyuma yi nga utajira ka fuko songolontila namu utajira ka fuko jugo kolontila namu ambe na jugo kolondo ma yabi ko de kan sigi bi ko kan jebi ko kan watanu re fana mi ko kan ayu amba ku jenu muye tukoba do konema ko jela ndarantila akafana ndare la prantigari la o chen ko kungule ka usa segungo e kuma dola lagbo ika koke kunglenye ndalentila ako kafere ndari la prantigari la ndalentila uyo kungule ne ablay nga kadaila ka klaka tikeila ablo ko jugude sabula abina ndisu chen Allah akbar abina nitike nyona ye Allah akbar bo abisaka wolo fen wala la fono na munu shite hali ere dron ko ble nam parce que abisaka ke so wi atikila mo tida mo ko la ble una du soutien bina no suguwe donc ka ko kesi sa ndari la chien kilin o ka usan ndari la kala tigala sabula ko do na chien ka bongo jugable Allah akbar ay woni o fam bamana andre bismillah ay able jawle ko ma bamana ko dania doni ka gri doni ka gri ko dania doni ka gri adoni ka gri able ni dakari la abla de kangi jija sa ikana bodana mine kono ni boradana mine kono ikale do mogala fili la akbar sabula foko yi dono tul ngele mi ni o di ka bu kundu mina ibike do mala fili dablay e dono no dana mi dana dalen wi kan e ga tayi kula mi ma jira ga foko ay ni dana mangam blay abla o malo ko masuru ko o de kan foko dana e doni Allah ko adoni ga gri ne sabula e fen be daga lenti ye blay ko be daga lente imanga ye ko be la blay imanga kuma be fo imanga yorobe Allah akbar donc ibi wajibe sare ki nye jolenti ga dana ena o nganga munge wasanga na budana mine kono ibi tuti sade donc we don diable ay tubarkal bismillah bamananda bi trataye alkan ke dana may amina février kalo kle muka ani sabasoro samba flani muka ni kile fasiri bo sebene ga fasiri kafo kono amna laje frete folo kuma baddo kasika ulu nye fo mawo ya abla famal do kasika soro kola tubarkal lamba damne le soro we faso yele ka fasile le soro ko di nyeta est ce ambitanye aywa nga nyeta kuma ka chan aywa nga mi ko jelenye nam o de ka foko kunungu sente mo ye chamanje fakan ka bara bulu daw nam ko nga bara munuke wuli ka jom nuka ke force chamanje fakan kun jelima o gafe men mo wuli ko plan d'action du gouvernement de la transition ko sente mo ye u ka hakila di ako ka yamara di ku jenani ay colonel Ashimi Goita ko ale ni finitugu koni nye nyogo nye ka hakila falen chama ke gawo ani menaka wala ko sa nyono o ko sigi dala mo fona mbena ko fola no ka wasa ko sika nyogo faka
n'o ye guerre communautaire conflit intercommunautaire ka se ka o ko dabla cogo min na o k'u yɛrɛ dama bɛnna fɔli na ablandan gafe mutu l'indépendant o ko di kenyere an b'a fɔ kenyere mais an tɛ saraka sara sɔrɔ ayiwa ni tiɲɛ fana fɔra o fana bɛ kɛ sababu ye ka kɛnyɛrɛ wale dɔw sabati ablandan ayiwa ala k'o kɛ ala ka tiɲɛ sabati amin a jira k'a fɔ ko Amadu Aya Sanogo ale ni a nɔlaw k'u ka kiri ko bɛna daminɛ alamisadon ni ka jatew kan février kalo tile 25 sini kɛnɛ Amadu Aya Sanogo ani a nɔlaw k'u ka kiri bɛna daminɛ kalo tile 25 nata ye Allahu Akbar o ye tiɲɛ ayiwa ko ni fɔra ayiwa fasiri gafe dɔw fana y'a sɛbɛntiya min ni indépendant yɛrɛ tɛ kelen ye tabarikala Nazaro ka kunnafoni bonba dɔw fana ye a ko sɛbɛntiya ayiwa o b'a jukɔrɔ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ a ko la ablandan bamanan ko n'i ye sisi ye kana sigi ka taaba kɔrɔ o ye tiɲɛ bamanan ko tɛ dɛ awɔ a kuma fɔra nam ko alamisadon ko baaraw bɛ daminɛ fasiri b'a sɛbɛntiya k'a fɔ nin bɛna kɛ cogoya fana ye ala ko yira walasa maa minnu ɲangatara a ko siratigɛ n'o ye bereruji minnu fatura a ko sɛbɛn olu somɔgɔw bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min na walasa k'u dɔw ka dusukasi la ablandan Mohamed Ali Bacili M5 RFP ka meeting ba min kɛra dɔgɔkun laban tɛmɛna o sen fɛ o ko a y'a jira k'a fɔ ko finitigiw ye IBK ka fanga dafiri de walasa ka boli u kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na kɔrɔbɛlan na ka boli o jɔyɔrɔ ɲɛ ablandan o ko a jira k'a fɔ ko dangari kɛra kiiritigɛlaw la kunnafonidila dɔw fɛ n'o ye Seydou Umar Traoré ale ni Vieux o ko u lablara kunungo ka bɔ kaso labila info matin n'a kɛ information an bɛ sɔn ka da la mais ja belebele ka d'u ye ni ye jɔn ja ye ni ye Mokhtar Wane ja belebeleba ye ablandan ministre ɲɛma fanga ɲɛma don u y'a jira k'a fɔ ko a ye gafe min jira CNT mɔgɔw la k'u ka baara bolo dacogo ko sɔngɔni kɛra a ma ka sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ lakanako siratigɛ la ko gafe in ye sefa wari miliyari 310 ko o latigɛ lakanako kama jamana in kɔnɔ miliyari 88 ko bɛna don bɛn ani kelen sabatili walew la miliyari 30 ko bɛna don an ka kalata kow la miliyari 25 ko bɛna don an ka yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye réforme politique institutionnelle ye ko o musakaw bɛna tɛmɛ o da fɛ ablandan o ko ten les échos b'a fɔ wele ni kumana i kan bɛ taa yɔrɔ jan ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ kule mais maa t'an lamɛn ale ye maa b'an lamɛn ayiwa a jira k'a fɔ ko forum de Bamako ko ale balo kun cɛra dɔgɔkun laban tɛmɛnen ko kuma kɛra fɛn minnu kan kosɛbɛ o ye jamanadenya diinɛ ko ani bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka diinɛ kɛ cogo min na k'a sɔrɔ lagosi ni dankari ma k'i la n'o ye laïcité ani o ko bɛ lahala min kɔnɔ sisan jamana in kɔnɔ taalen ɲɛfɛ mun kan ka kɛ ko kuma bolila ni siratigɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ablandan Sheikh Mohamed Cham ale y'a jira k'a fɔ ko Mokhtar Wane ye gafe min jira maaw la kunungo CNT kɔnɔna na ni CNT mɔgɔw sɔnna ma ko a gafe kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen nɔ k'olu lawaleyali bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ ko AC NOA zone 2 ko Habib Sissoko ko ale kɔni sugandira ka bila ɲɛmaaya la tuguni san 4 nata in kɔnɔna na n'a y'o bila an b'a fɔ l'indicateur du renouveau an b'a fɛ kɛ ko kuraya an b'a sira ka ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔ tɛ fɔlɔ nka Dr Shokɛli Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko tɔnsigiba min kɛra Njamena ko jamana ɲɛmaw ɲinɛna k'a fɔ ko an ka jamana tɛ an ka jamana kɔrɔfɛlan ani camancɛ marabolo caman na ko Bamaciw b'a la k'u ka fanga sigi yen nɔ o wale ko sa u y'a jira k'a fɔ ko Conseil national de la transition n'o CNT k'olu ye plan d'action du gouvernement de la transition u sɔnna ma maa 100 o ye yamaruya di ko maa 3 ko olu ma jɛn n'a ye maa 3 wɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu ye u yɛrɛ minɛ hakili wasi la ko waleya min kɛra lycée Masamaga Jabate kɔnɔna na ko ayam ɲɛma kɔrɔ ko ni a jɛ dɔw kɔni bɛ yen nɔ k'olu minɛna ka datugu kaso la bɛnkan min tɛmɛna Segu mara kɔnɔna na donsow ni fulaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ministre min ɲɛsinnen don an ka jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na ka yafa ɲɔgɔn ma
Wage o ko ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin hakilila ɲumanba ye min ni man kan ka a ko fo kosɛbɛ. Le républicain, est-ce que nous sommes des républicains au Mali? Ayiwa. C'est la République quand même. I tɔgɔ ninnu kuma ka ca. Nka min ye ko jɛlen ye. N'o ye k'a fɔ ko ɲɔnɔ. Dozo 600. Ani filaw k'u kɔni bɛnna a kan. K'a fɔ ko u bi marifaw bila a bila dani. Maa 600 k'olu ye olu bɛnna k'a fɔ k'u ye marifa bila. Wa ɲɔngiri ou b'a bila de? Dépose s'engage à déposer les armes. O y'a ɲɔngiri ye. Donso ko ni a tala ye malifɛ. Ni donso ye malifɛ. Ayi kɛlɛ de ko don marifa min bɛ sen na. An ye ɲɔgɔn faamuya. Ko u ye layidu ta k'a fɔ k'u b'o dabila. Naamu. O wale ko sa ko meeting ba min kɛra M5 RFP mɔgɔw fɛ. Palais de la culture la. Ko a yira sa k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ani kalata minnu bɛ sen na. Ko olu kɔni tɛna se ka taa ɲɛ finitigiw fɛ finitigi minnu tɛna se ka sigi sen ka finitigiw fɛ minnu ye a latigɛ k'a fɔ k'u bɛn'u tɛgɛ da jamana kan. Ko ni a fɔra k'olu ka kalata kɔni labɛn ko fiɲɛba fana bɛna ye baaraw la a bila dani sabula k'u bɛna kɛ u yɛrɛ sago ye ka kɛ M5 RFP mɔgɔw ka hakilila dilen dɔw ye a bila ye. Naamu. Gafe mun tugule le reporter, on va porter quoi? Ale y'a jira k'a fɔ ko centre commercial ba min jɔli baaraw bɛ sen na n'a jɔlen don. Ko a ko jɔ sababu de ye denbaya dɔ de ka hakililaw ye. Ko san 15 kɔnɔna na baara in t'a la ka se ka kɛ a bila dani. Donc yɔrɔ ale ta ye wa? Ayiwa. Naamu. Ko du dɔ wulilen don k'u jɔ kuma période caman tɛ fɔlɔ la an n'a nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ tilegan fɛ. Inchallah. O wale ko sa Sulemani Samake ye parti PRVM fasoko kɔnɔna na ko maa 53 minnu gɛnna a y'a jira k'a fɔ k'u ma gɛn ka kɛɲɛ ni tɔn ka sariyaw ye. Allahu akbar. Fo parti fara la. Ibrahima Kebe ni ale yɛrɛ fana bɛ tɔn min kɔnɔna n'o b'a wele ko fara. O k'olu kɔni ye a jira sa k'a fɔ ko accord min bɛ sen na sisan ko a kan ka bɔ baara la pewu ka sababu kɛ ko a tɛ sariya kɔnɔ. Wa ko maa minnu kan ka a lawaleya ko olu fana a t'a la ka kɛ ni jamana ka laɲini dɔw ye a bila dani. N'an y'o bila kɛrɛfɛ Mali tribune an ka tribune cogo la jɛlen don wa? Bon. Faso tribune. Faso tribune do maa bɛ se k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka jɛ. Bɛɛ bɛ se ka kuma. Bɛɛ bɛ se ka kuma. U y'a jira sa k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ sera Cour suprême la Bamako yan nɔ. Naamu. Sɛbɛn min kɔnɔna ni M5 RFP mɔgɔw y'a ɲini k'a fɔ ko CNT bɛ bolo min ka sa ko a ka ci segin ka kɛ a kan. Naamu. Wale ko sa mankan min tɛmɛna an ka ambassade mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ Araba Maroc kɔnɔna na. Naamu. Ko ambassadeur Ben Laba ani affaires étrangères o k'olu welela k'a fɔ k'u ka sariya kɛ a bila dani. Ka sariya kɛ maa tɛ sariya kɛ gansan dɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko a kɛr'i la a kɛra ɲɛ na u fila bɛ se ka kɛ seere ye. O ye tiɲɛ ye. Mais a fɔra n ye est-ce que o fana a sariya bɛ minɛ. Ayiwa ministre. Seede 3 a fɔra n ye. Dɔw ko n y'a mɛn a kɛra ɲɛ na a kɛra n na jɔn ta de bɛ minɛ. A kɛra n na de bɛ minɛ. Awɔ de bɛ minɛ a kɛra ɲɛ na dun. O fana ta bɛ se ka minɛ. O fana ka fisa o fɔ ka n'a fɔra n ye. O fana ka fisa n'olu ta ye. A kɛra ɲɛ na. Ale bɛ se ka lamɛn a kɛra n'a kɔfɛ n'o tɛ a kɛra n'a kɔni seereya tɛ tɛmɛ o kan. Seereya tɛ tɛmɛ o kan ayiwa tubarikala. Bamanan de n'i bɛ bɔ Kati ka jigin Bamako i bɛna dugu fan jumɛn de fɛ sanfɛ o duguma de. Bon nasira kelen kɔni tɛ ne la. Awɔ. I nasira kelen t'i la. Nka bi nana sanfɛ sira fɛ. I nana sanfɛ sira fɛ. Ni yanni ka se Bamako seleke n'u bɛ u b'a fɔ Kuluba sira. Pɔnpɔn fitinin bɛ yen. Kelen bɛ taa Kati kelen bɛ taa Kuluba. Point. Voilà. Point an ka jɔ yɔrɔ la Point village. Point kɛra village i b'a dɔn a san jumɛn. Point tun bɛ mɛn k'a kɛ officiellement village. Point bɛ cogo min na. Point sigira cogo min na. A tɔgɔ tun ye jumɛn ye? N b'o de fɔ i ye bi. Colline du Point. Avant l'arrivée des Français. An tun b'a fɔ an ka makɔrɔ b'a fɔ tun ma fɔ a ma Jamajakulu. A waati mɔgɔw tun tɛ kungo sogo de tun bɛ ani yiri ani yiriden mun bɛ se ka dun. Donc donso de bɛ taa o kɛnɛ kan ka taa kungo sogow fa
ka yiriden to mo kanana ka kirkan nay o yoroni yani tubabu ka se alema o watini mo ba fo mo jamaja kulu tubabu nana tubabu ye ka sadasu docteur so de sigi l'hôpital militaire du Point G c'est ça créé civilier mais watimi na tubabu ba sigi en 1908 o ya sigi ka sadasu de koso comme tout mina kelela ni sadasu mun banana nu ne sadasu mun jogina nu sadasu mun faraganyamne u bita ofrake o yorola mais ma kelengelen mun bita sibi u bo fana frake donc tubabu ye Point G jo au Crefet en 1908 en 1909 10 11 12 mogo mun bita bareke o yorola ni mogo mun ta frake uli u sigi yorola ke don il y a vraiment de façon informelle. C'est vers 1928 et 29 que Point G est fara mogola. Donc mogo yere sigi ka yoro mine u yere ka sigi ka docteur Soni Kori ka ke doué. Maintenant, c'est en 1978 par une ordonnance du CMLN, le comité militaire de libération du lieutenant Moussa Traoré a consacré officiellement le village qui entoure l'hôpital du Point G comme étant un village officiel. Village, Point G village. Point G village. Donc il n'y a que Point G village. Point G hôpital, Point G village. Donc c'est en 1978 qu'il y a que village officiellement. Mais il y a une que moi le dotumba fama nyana korobugu. Parce que ma musigra mogo fulo musigra oto ye nyama koro fofana ale de créer dugutigi folo donc mogo ba fo nyana koro bugu parce que ale be ale na ka dembe be ya vraiment duguto ko ndara alela mais comme hôpital sigira façon ere ko amba fo village du Point G en référence à l'hôpital du Point G donc à Kerowe à Togo Tourna le coup faut Point G village à l'hôpital du Point G il y a fameux c'est comme Kulba à Kulba village ou Flabebe Kulba village Point G village il y a fameux maintenant allez Dougou tiki nande sur la au watina il y avait Nyana Koro Fofana de Folé 1928 1973 allez de tuer au Dougou tiki allez à Blaouya dit Daba Sidibema de 1973 à 1979 allez à Blaouya dit Seriba Sidibema 79 à 99 il y a dit Zoumana Fofanama depuis 1999 allez de Dougou Yala donc Fofana Flani Sidibé voilà au Dougou Fana ou Nanina Sabaye Sadaskore Point G Fleni Bolota oh mais mona ou Dougou Tiga Fallin ah il va se ni Dougou Sara Dougou Sidibé Fla Fofana Fla ah il va se Bengando ke ah na nyini wala amu nyini ko ka fa voilà donc mo bonje musodo ko ka foli fiye atubarakallah Jeneba Kamisogo Jeneba Kamisogo o e daga nyuma de kami ka to songo da fe ayo ene mabo Kamisogo ko ga foli fini bagarbe ayo tubarakallah do do kale wala ale bi en la me français alhamdulillah depuis français ay ba fa to kadimi de sigleno Strasbourg hein songo da fa to kadimi kami ani so Kamiso oh kaje bagar blaga yele Kamiso kaje ayo aga nan bla woro sarala ne ayo d'accord idi woro sara ay ni jeri baraji chimena kambe